بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ala iwere bla muwama akoya ahala alkitabi ya au kitabu dungau la taqulu mau kana gereke fi dinikum au kajina kono wala taqulu au kana teploni yalla ka folike ala allahi kalalaka illa al-haqqa ma fochine innama dogorete almasihu barakade isa mito ko isa ibnu maryama kadinje chenyuma rasulullah dogorete ala kajide nude wa kalimatuhu ala yawma ka pere alqa ayemi firi ila maryama katamba maryama sanmama wa ruhun nabla isa karani kunyuma ye minhu kawala yoro fa aminu minyira awada badu bela jere fe kwa ka jesire kaliman ya billahi ala kirimade wa rusulihi anaka jidu bela jere nabla isa ni to kaka wala taqulu aw kana atutuni yana kaforike salasatun kunna bila isa ala sabana innahu intahu aya kensira aka fara di kuma jugu di forila khairan mi ga fi sawmade lakum aw mawle waye inma sabido gorete allah masami do ala ilahun tigido wahidu kiri flana dara fi subhanahu sanya be ala wa taala ka bo flana ya ka sorima anda an yakuna kerika ke lahu ala fa waladun ina lahu sabi sabati kala alaye ma fe bela jerena fe samawati fe o fe mesama kono wa ma ani fe o fe ardi ani dugurna kono fe wa kafa wa sakala billahi setinge masala la wakila diman masayina sarabiya duka nasarau kamana gereya koso waya yini ko alakiraye kurana do jigi ka di uru wala ko kawru ka se ka di manya alakirama ode ala ko kitabu gora na jigi de kurana ye mufo na ba nyina ko akan nan kitabu do mi fara awe wato tara kurana ye mufo ni linjila mufo wara ma linjila ye mufo ni kurana mufo mundo wara yindi kwa ile kitabu wara aba sona linjila mage kurana ka fedo fo ni linjila mufo wa wara ma linjila ye fedo fo ni kurana na au contraire wa na ba proposer kwa kan ni kitabu wara aw ma ko ba sona linjila no linjila ka mufo ni kurana mufo linjila ka ko mo ka jifa so nyia kurana fana ko kana jifa so nyia linjila ka le dawa me muna kurana fana ka le dawa nyon korofo ani tanche na yera jigila me mune bei ni linjila ko fo ni kurana na kote kurana na linjila kuma kan sabati ni na kwa sona linjila makaba muna ba yiri kira ko kana kitabu wala linjila kurana difference de ba ni wanja masakire mi linjila jigo kirne ga kurana ci wotmani pante au kono akara kitabu jigo ma fulana fo asa ala de kam fo atna dogara jigimi te linjila kuma kan yi atna dogara jigimi te tawrata kuma kan yi o kirne kurana fa yi depuis a depuis en fa da ara makam fa fo
kani haram ya kani daga ya fe abadan na nara fendo haram ya ba kun fo fa bi zulmin haramna alaihim alako aw yɛrɛ ka tete juguya kosɔn a y'a pini kira nana a y'o pinisɔn wuli n'o tɛ ka kɔrɔ ko do to a min kɛ na hinɛ ni bani israɛl voilà k'a fɔ ko nin n'ala y'aw pini ala y'a pini k'ala ko dɔ de kan k'ala sababu don n'o tɛ ala ma kan fila fɔ yɔrɔ si kitabu den kelen kabi sangaba kabi ala ye nabila ye an fa adama ci fo ka na di ala kira ma ala ma fɛn do haramuya yɔrɔ dɔ la ka na daga yɔrɔ dɔ la fɛn min b'a to ala ye haramuyali kɛ fɛn min tɛ taga ni a ka danfɛnw ye adamadenw ye an fa adamadenw fo ka na bila bi la an bɛɛ kelen fɛn min tɛ taga ni mɔgɔya ye ala b'o de kɛ haramu ye o tuma mɔgɔ fila de danna wa mɔgɔ dɔw tun bɛ yen an fa adamadenw na olu fɛn min bɛ olu la ani ni bɛ olu la ani hakili min dira olu ma o ma di mɔgɔ tɔw ma o tuma a bɛ fɛn dɔ daga olu ye ka fɛn dɔ haramuya dɔw ma la mɔgɔ kelen don ala ko a bɛɛ adamaden a bɛɛ an fa adamaden kiti kelen de nana fɛn min tɛ taa n'a ka mɔgɔya ye ala y'o de haramuya min bɛ taa n'a ka mɔgɔya ye a y'o de daga n'aw nana ko a bɛ yɛlɛmali k'a la a bɛ n'a kɔrɔkɔrɔ ni kira dɔ wɛrɛ kumakan ye o de bɛ yen kan fila fɔ ta ala fɛ ko kitabu filanan tɛ yen parce que ala tɛ kan fila fɔ la tawurata ni jira fɛn kelen min kuranna kelen min k'ala sɔn o tuma na komi o kumaw bɔla ka ban ala nana kuma kun cɛ kun kan o la ko n'aw y'a diya ye sɔn n'a m'aw diya kana sɔn ala tɛna kan fila fɔ mɔgɔ ye walakinna a ko rusula mubashirina wa munzirina li an la yakuna linnasi ala allahi hujja ba'da rusuli ko ale ala ni ciden nu bɛɛ lajɛlen ci doma do kɔbila a bɛɛ lajɛlen nana kan kelen de fɔ mɔgɔ si kana taa fɔ ko lahara ko i ka mɔgɔ dɔ ninnu favoriser ka tɛmɛ anu kan o i ka mɔgɔ dɔ ninnu i ka nin haramuya i k'o nin daga nu ye o ko non ale ala ka cidenw bɛɛ ci o bɛɛ nana mubashirina wa munzirina a banna u ma ɲɔgɔn kɔbila mun nana o kɔfɛ fara a ko mun kosɔn a kana dalu kana sɔrɔ mɔgɔ si bolo ala k'a fɔ k'a bɛ a fɔ ala ma k'a donna wɛrɛ wa kɛ ka ba wa azizan hakima lakinillah ayiwa n'aw k'a tɛ sɔn ni tiɲɛbaden bɛɛ kɔfɛ ko fɔ aw tɔgɔ la kitabu dɔ wɛrɛ kana ko ala ka diyagoya kan fila de fɔ ala dun tɛna o fɔ mɔgɔ si ye ayiwa n'aw k'a tɛ sɔn walakinallah yashhadu bima anzala ilayka n'o ma sɔn ale ala kɔni dala la ko min fɔra i ye o kelen de fɔra bɛɛ ye voilà o ka sɔn o kana sɔn bɛɛ walakin Allah ye n'aw tɛna seereya kan ala kɔni seereya la kan ko tiɲɛ don min jigiri kan o kelen de fɔra bɛɛ ye yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaika mɛlɛkɛw yɛrɛ fana yashhaduna wa kafa billahi shahida n'a y'a diya ka sɔn n'a y'a diya ka sɔn ala wasa ala kelen ka da ne kira ka kira ya o wasa kɛ mɛlɛkɛw yɛrɛ dara la ka bɔ o ka sɛ n'a wa adamadenw ye a ko cogo mɛlɛkɛw lalen ala kira ka kira ya la aw ka baara ça fait 2 fois k'ala sɔrɔ o tuma ninnu kumaw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ a ko mɔgɔw ma ya ayyuhan nas ko bon yahudiya o ni yɔrɔ dira aw ma mais a ka aw mɔgɔ tɔw mun tɛ yahudiya nasɔraw ye ko a kana kɛ aw kɔnɔ ko kuma ɲɛsin t'aw bɛɛ ma dɛ aw bɛɛ ko don ya ayyuhan nas qad ja'akum ar-rasulu bil haqq ko kira a nana bɛɛ de ma ni tiɲɛ de tiɲɛ kelen de bɛ yen fila tɛ yen ka bɔ aw tigɛ ala ta'ala yɔrɔ min rabbikum wa aminu n'a bɛ sɔn a ye sɔn n'a dun sɔnna khayran o de ka fisa lakum aw ma dɛ nka wa in takfuru fa inna allaha fa inna lillahi ma fi samawati wal ard n'aw ma sɔn o t'aw bɔ ala ta yala n'aw ko a kabalen don k'a falen b'a ni na a bɛ sangaba min kɔnɔ o sangaba yɛrɛ ye ala ta ye o kuma t'a kɔnɔna fɛn ma dugukolo ye ala ta ye kuma t'a kɔnɔna fɛn ma o tuma a ka ban tɛna bɔ ala ta yala o tuma na sɛ ka mankan ci sansara kɔnɔ o t'a bɔ sansarati ta yala o tuma i ta ye mankan fu ci i ka sɔn o dɔrɔn de da ka di la
وتمنى أن يكون من بالكم على يا أهل الكتاب سألي يا دون كم من تمنى نيني من السكاكا سكما وسكسكني بينهم وهي proposition de كتاب لو جاي على يوكشكابو ده لا كوي ما نقول كاين كتابو ينيو ولا كيتي وكما بالكم فأكو يا أهل الكتاب وتمنى مين فاي كما يرجع لو كابو كتابو فلانتي أتنا سكاكي يرفع مسارات كم فرافو ما بساي وتمنى وكوفر نموني بيجي يا أهل الكتاب أو كتاب دوكيو توراتة جرا أو مما لينجيلا جرا أو مما كتابو رسم ولا جرا أو مما قرآن يرفع باكم أو كتاب دوكيو لا تقولوا أو كنا لا تقولوا أو كنا جريادو في دينكم أو كجنكم ولا وتمنى sadi tete juya le be fe kana o no je awa do ko fe gere ni la o jo mana na be so ayiso akara gbere do aka jina ina gbere ala ma gbere do ala we ala ay do la do ko wala baniyatan ibtada'uha fama ra'uha haqqa riayati ay ko do tataka la ya ka ko ta ko ke jina do ka so jina do de nasoro be lajira ni kawo ka islamu ni bilajirati nasoro be jara kila ni kawo ka islamu ni jara kitoloti voilà ok mala sunyara na fara ko ya ahla kitab warana ko ay ibaratu do jatimna sadi fo chugo do jatimna qur'ana ko suma do be fo ko nasara suma do fo ko yahud suma do fo ko ahlul kitab kasalu groupe kele mu ko le changer mais to te changer comme ça ni kaya be fora kare mako barontana ko eta barontana do wele kana c'est que ko do le be balontan kan ko so afora ko ta balontana wele no de to ko balo balontana be se ga milize atenyo je ni aka balontan to to ka ko ay ta milize chen wele kana c'est que kuma do be mi kan ka kuma milize ya kuma milize kuma ka ka wet ma abi balontan to to ka milize ya kuma ko ay ta milize ke wele kana ni karate kelalo abi se ka balontan la ka ke milize ka ban ka karate kai na fala ko ay ta karate kai wele kana ka so ali mo kere ne to ba ni be Outmani ka to be wele la yoro na ke ko do le be singa mino to yibe relation no te mo to be ke flash abandani mi ka mi me wele la wati mi na ke o ko to ba do be sina to ko be la jere be accompagner ni bara le yo ni kira to ko mahmudun ahmadun taha yasin salawatullahi wa salamu alayhi ala kira ke wala togo fumala la kala de anyame togo la la ko miatani wa wahidu abe kira ka comportement kira ka jugudi oui raufur rahimun kira akake walwe on ta to gwa sa melano na ka to la ko mahmudu ka so e mata do bara fuike ito la ko saidu ni kuna jeje ka ja ala kira ta tete de ala ta hakikaw de aye bara mi jugo mi bara o to le lala to fute aw ta fude abilana ama bara fuike kira tawye akewale ni mala so ngulma ni ka yahudiya wele to ko yahud ko de be mini yahudiya ko be tali mo fe ni ka nasoro wele to ko nasora dro ko de le nasora kuka ni ko wele to ko ahlul kitabi ko de le be kitabu kula wotmana ko nu to nu be wele la kala ona ala yini munika okay kala su kitab ahlul kitab yorona avec moi yahudiya kan avec moi nasora kan parce que kitabu de la bible هل سلامو يلا كتاب فنا كتاب ما بجي كنا يلا فنا كتاب ده ذلك الكتاب لا ريب
ma fara ahli kitabu la yindo ngani ya tatachudo la aya yera kono kana na yani kise aya la ba yoro ibna yego ko ahli kitabu mimi wurla yoro na ke la yini yen nasoro tamani ala yube ayata o faso toma ko ya ahli kitabu ko wele ni utoy me ni kuma to na chuo laje ima ko ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح يهودي يقولوا ne reconnaît pas tina la Isa reconnaît comme Gideon otma iba famu o kuma na to kono na ka ko ya ala kitab ko mi tima ka ko ja ko na soro ko otma ya ala kitab ya na soro la taqulu fi dinikum aw kana gere do ka tsala kala ama ambe ala kitab préciser yorina ka din na soro jama'a kalam ka munamba takidu mutlaqulu munamba takidu bi ayi tani sabi qaidu min na kof uruse ke buruna bele ama ka takidu na kili ne ayi diafara ato amutlaqu yaka ka fuko ya ahli kitabu ka ko yawjan na sura be kulu uru be wele na wele chugoina o fla be kulu sabi nasoro kama magere do kadina lawo la taqulu fi dinikum ese nasoro do ka yada ga yawje yona yada dinu o be ka yada ko kadina la ko musulman ya fara yada ne o mara ni ya tawo yone ke ba ko toujours c'est général o mara na kelati na ya fasal amaka ka ke mutla ko ahlu kitab hadi yawje nasoro be ma kasura dun na fo ko fe ko innamal masihu ko mana na ko fe do amma ko me ko zikrul khas ba'da al-am kuma na yawjan na sura bere ka nyo fe ngwe nga ko fe ka banka na sura kere boro fe kere ne bo luta ganzagoka ko so ayolu kere ko fe ko luto o wele waye fara ala saba ya wele la oui mana o te ke basi o fara fasa te ke basi sali ahlu kitab amadi yawja da sura be ma yo fe o tambari anga ayam na tan nun di na sura do mama o we ke zikr khas ba'da al-ab o we balagala basi tola kala olu nuktatu mi bo olu ka kola ni kuma nyɛshili bɛ olu ma yɔrɔ in na o kɛ o gɛrɛ bunna ye k'a la sɔn o tuma kuma kɔrɔ ka ko kɔrɔ fila in bɛɛ bɛ se ka bɔ a n'a y'a sɔrɔ dɔ ka girin ni dɔ ye wala k'a ta k'i sisu ni nasɔrɔw ye o ka girin ka tɛmɛ k'a ta mimu k'a kɛ yahudiya nasɔrɔ bɛɛ ye na fila bɛɛ kɔfɛ k'a la sɔn ala ko komi n y'a fɔ cogo min na ko ni ahlu kitabu tɔw wulila kasɔrɔ a ma wuli dɔ in na yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye ko ahlu kitabu a ma nasɔrɔ ni yahudiya fɔ ten o bɛ kɔrɔya kɛ mun na ka sariya bɛn a bɛ bɛn kan de di i b'a ye bɛn kumakan dɔ de bɛ na o tuma na tɔgɔ kelen wele de ala b'o to yen k'a kɛ tɔgɔ général ye k'a wele ko aw bɛɛ tɛ kitabu kelen bi kɛ o la kitabu fila ma na o kitabu kelen de nana tawurate min fɔlen ye nana o de fɔ kɔrɔ nana o de répété aw bɛɛ ye kitabu kelen bi kɛ o de ye ka bɔ ala yɛrɛ ya ahlal kutub de ani bɛ fɛ alif lam mim fasal jinsiya ya ahlal kitab o tuma na aw kan ka bɛn ni fɔlɔfɔlɔ ni a y'a dabila an bɛ sɔn Isa ma an tɛ sɔn Muhamadu ma an bɛ sɔn Musa ma an tɛ sɔn Isa ma aw ye denw de ye c'est pas ahlul kitab kitabu bolo mɔgɔw ko sisan ala kelen de bolo ka na d'aw bɛɛ ma mais mun de nana ni nin ye o tuma n'i ka ahlul kitab fɔtɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn bɛn kuma de bɛ na wa a ye fara ni na ala ka faamuya ko ɲuman na la taqulu fi dinikum a ye fara bɛrɛ donna ka tina kɔnɔ parce que wele bɛ nana ni fara ye ala ma min fɔ a n'a y'o fara kan dɔrɔn mɔgɔ bɛ fara ni parce que dɔw tɛna tiɲɛ in to yen ka taa nkalon in ta o tuma a bɛ commencer fara ni n'i ka mɔgɔw faratɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛrɛ donna
dole ka do dina kono min ta keta yi o ko so meto ba misali ta tuma be terre à terre mun ka ko go kasiri wele shi flash ne saba sai da la juna na na ala kala konto sere ka wele ka so sai da masi depuis quand ala kala konto awle ka gore do aka juna ka ke kuma we ala mo yi sere wele shaba juna ka ko e ba ala lo ka me kira ka ibi tina fam ka me kira ibi tina ta chuo bere lo ka me kira ka ala ko yo ba ko to lakum dinakum wa atmamtu alaykum khalas ibe nan sere wele qur'ani bra wele shi flash ya sabai kira de ga ma wele shi flash la taqulu fi dinikum akala bare to aka tina ma be kan ko ni ma biya le ko salamo ala ma yahudan na soro la ni foye fo salamo bi na salami tama wallahi salamo me la mi tama jo e bi abo ko tina do wa rahabaniyatan ibtada'uha wa ma ra'awha haqqan ayati abu ko ala ko ni rahabaniya ala ko ni o yɛrɛ de ka sini ibtada'uha bid'a o ya ko sini do ame atisa ko amu su yeti ona nyu no depuis 4h du matin au zéro de awa do yɛrɛ ko 3h jule ka fɔ ko sere o wele ka sɔrɔ sere ma se kala su ama su yeti muna ati sere fana wele 11h aïe compris parce que c'est le jour à carrière mais c'est depuis 5h15 depuis 4h c'est 1h15 minutes avant mais c'est le fana c'est que aller fana valeur ta la quoi n'a pas c'est 13h depuis midi avec moi passer le mais pourquoi avec ton bête tout y a quoi akana ga dina yin fiu ayake anya suro yi abi bitanya folara la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalu platna tem ko shika hadi kuru sa salamu ni wa ta ala fe kira yere bele ni ka yoro na kuma wali ba ni na wo la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalu na abede ni ka ala ko abina kirawo ni ka ko kirawo kira mi mu abina fona ni ka karamɔgɔkɛ i ka wali tɛ bila i tɛ lɔ lara kɛnɛ kan dɛ bilahi ala b'i sɛgɛsɛgɛ ni munumunu t'a la dɛ ɲɛɲini de fana b'a ɲɛ wala taqulu ala lahi ko a kana fɔli kɛ la taqulu fi dinikum a kana gbɛrɛ don a ka dina wala taqulu a kana fɔli kɛ abada ala lahi k'ala ala ka yɛlɛ hakili fɔ tiɲɛ min ka fisa ma de y'o ye kitabu kelen de jigila kuma fila ma fɔ ala fɛ n'a bɛ sɔn a ye sɔn n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'o ye a ye baara kɛ n'a a kana woroma don kɛraw ni ɲɔgɔn cɛ a kana foyi fɔ tiɲɛ innamal masihu aw k'a dɔn ko masihu tɛ dɔwɛrɛ ye masihu ni k'i b'a kɔrɔ yɛrɛ ɲɛɲini na de ko masali ni masali sugu jumɛn min bɛ masali baraka bɛ don a la kuma kɔrɔ ye innamal masihu ko i k'a dɔn ko barakaden masihu n'a magala min na dɔn baraka bɛ don o la o de masihu n'a y'a bolo salo min na dɔn baraka bɛ don a la ni talen de min kun na ni kunsigi tɛ yen n'a y'a bolo salo a la dɔrɔn si bɛ bɔ mais ni baraka ci la ni si b'a la n'a y'a bolo salo si bɛ kun ala ka ɲɛ ni baraka b'i la dɔrɔn n'i ye dugawu kɛ kabakurunin kan k'a bila kɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn a bɛ fa ji la mais ni baraka t'i la n'i ye dugawu kɛ kabakurun kan k'a bila kɔrɔ kɔnɔ a tɔ bɛ ja ala k'a ɲɛ bɔ nabila Isa hali ɲɛ ti yeli kɛ baraka b'a tigɛ la n'a y'a tigɛ salo ɲɛla don a bɛ yɛrɛ ten mais ni baraka t'a la n'i y'a salo a bɛ fitinin min yɛrɛ a tɔ bɛ duba de
ala kana ke baraka tai ala kana ke baraka di dabra isa di to ay ko baraka di ala kana baraka la kala sumi ala ko baraka itike baraka di fala ti de kasoro ikelme ka ho yala ni baraka chenje lawo ala be to nu la kala mba fu yetila o koro ni ka to do wele to yoro do ko do be ko fe mi be liaison ke nai ngo sa ba wele ko masi ko baraka di parce que ala be fe ka dalul do ma iti se ka ke baraka di ni ma ke ala ka jobere baraka ya be soro ala le fe ala le be baraka juila it ala de baraka juila ni ma so ala tama ko isa ya to ala taala le wala ko so akara baraka de ko ate hakil so karasu inna bal masih ku ikalo masih ko isa mi to ko isa ko baraka de mi to ko isa parce na ya fo ko baraka de ti to ka ti na ma to wole dulu ko no ko masih ko baraka de ke ko karili ko so ala kira sallallahu alaihi wa sallam ayi imam ali wore kallo akerefe kadil kum dona amma da wore makallo akerefe de aya boru korota amma da boru korota ni made aya to wore man kuntu maulahu fa haza haraka da isharatu ma hakil maka ka fam na ko haza anna ma ko wore alu fam ko ni ne ko kumburu mi boro fle boro di haza ni mi fle boro di akana to wele abe famu mete man ka ba do lo kuma yire mana uyi na ma to wele do na ko boro mi tuma boro ke ko mo wala boro tundu o ko so aya be ay na mara be kwa na kwa ni be pensa de pas voilà kala ko mo mi tle fe ko no ko mi so fe c'est ça c'est ton problème voilà akoma man kuntu maulahu fa haza aliyu maulahu akalas ibo mugorefe ayalo akerefe natuma buru korota wa ko no kwa no la kere ko no kwa lo la le kunga de ko no ko no de ka kan dalima aya buru bra na da na buru bra ma ge wa ko no ko aburu tum adume fe ga ko ali tunga ali kira buru na ka yere san fe do ko ke utume foda so aya ishara ko haza ko ni yirali amma don ka so ka to la ka sadi ka bandi ubela jere ko kai foni mi yere be fe ka kafiri ya sa no te boda jide ala yo nyo de ke ko baragadi na da na baragadi fori ma do na ma to wele no do gra fo ko baragadi ko karili duba ta mo wele ala ko ko le masibuni akola ko kame baragadi mi make isa do le bra ko le faradi baragadi fo na to isa o mara o fona o ga de tudo o ko so ko ibnu maryam ba ele ba to maryam ala ko fa ko nganda ana kana balala mais ni ko yo bori tiens que bori ça c'est ton problème il veut que toutes les fait là les bani mi kuna il veut que vous pouvez se faire ça c'est ton problème il dai mais au tas to subala de bana avec subala ha il kon ba fo mais ala ka kiet na yele ba kama yoro ko te ko yiri kuru ka me jila chugo chuba teke ba mai beka ben kalon fole ma o te kalon yele ba ka ke ciye wallahi billahi na ya ji aya fu ko imam ali ta ka khalifa ça ça vous regarde a faut que les frères ko so faire ça te regarde kama kuru ka me jila ateke jege miye wewe na ke bari kibri na ke ngoro abe fama ala mi blamina o karawo ni isa pour mariama ni to wewe la c'est ton problème
ala ko ale ka baraka den mi Isa mi ye Isa ibnu Maryama ka den kolo ni ye dore fo ça c'est ton problème rasulullah ko dore tede ni kera ni mi forani ala ka jide no abana ni ye dore fo ala yo ka ko wa kalimatu ala ka kuma kan mi kangere fuye ala ka be famiya ala ka ko be kuma kan kullu shay kalimatu rami be ala ka kalimatu me kalimatu kun fayakun ala ka ko be kun fayakun sanga ba wo du pro wo di wo be kun fayakun inna ma amruhu idha arada shay'an o be mun dawo idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun nabi Isa yi jumaye kun fayakun aya wala ko Isa ya le ala ka kuma kan dole te ko ale ala ya Allah yi ka fo Isa ma ko kun fayakun kenan Isa kira kun fayakun ni utma ala ka kun fayakun kenan kun ala be fe be ke de kelma kun fe be dana ni kun mais différence tu m'embé comme fe be kira ni kun ni Isa ya fana kira ni kun ni utma différence tu m'embé Isa ni mo che mina wole di masi akwa ka kelma tu fe be me kelma tu le fana Isa fana ko ken différence tu m'embé différence be ke Isa misarabul ma adaba de am be kira ni kun ni kaso kana mo yara alamu nabila Isa alayhi salam comme ale ala ka cide ala ka kuma kan fana donc ko le yoro do lay mo adabade taw yana ka ke kun yani ala ka nu ka kun fa kun ke abe sababu de plan ka on teme usrafe on me so ke mo mais nabila Isa la c'est-à-dire ala ka kun nu ka abe sababu de plan ka kun nu teme o fe bibi kai mais Isa amale teme sababu fe c'est bon ne ko amale teme sababu fe amale teme ken muso ya sababu fe ayale ke kun fa utmana o kun fa kun na ta kun fa kun sababu be an tawla ka ke mo sababu su ma ke Isa tara ko o re Isa ni au ka différence mais o te Isa ke alaiha kala so na mo fa yala kun fa kun no te do te kuma o be kun fa kun mais aya o te sababu de faire ko sababu bo Isa tara kale ke kun fa kun dira ci abara do abana voilà karasu wa kalimatuhu wa kuma kan alqaha yufli ni kun fa yakun ila maryama wa ruhun ni kun minhu ka wa ala yo mena sunya ka dima kana ta yo ta passe do ka question do ko ga jamana do ka yo do lai ina sunya ka do sare tun da ruhun fa mun ci wuri o ala ko ruhun minhu kun ni kun ka wa ala yo muna fara ko karamuka mudafu ile karamuka iga biki mudafu ta katere ma biki ile doya mega biki ta le fait que kana mudafu ile ka wa fawa mjuzo ika Allah ghayr murakkab Allah la yusab bitarkib ala temma kutuni farakani o dan fe ngam mutubi wala kala su ala ko ruhu nyarama ya ni ko no ka wale ala yoro ka di ka ke Isa nyama oui abe fa amin wa mana ayi manya billahi alam nafra Isa ko ruhullah yani ala yini min dan ka doala wuri fa aminu minka fi sawbe ba kaliman ya billahi alaka kiyama sama Isa so tuini ye
ani ala cɛku ka ca ala ko timi ka sala wa rusulihi aye sɔn ala ka cidenw bɛɛ ma kana woloman kɛ isa ni cidenw ma bɔ ɲɔgɔn na wa rusuli aye sɔn ala ka kelenya ma ɲami aye sɔn cidenw bɛɛ ka cidenya ma ten doma do kɔ bila cidenw doma do kɔ sɔsɔ doma do sɔsɔ wala takulu aw kana fɔli kɛ yahudiya nasɔra a bɛɛ a kana fɔli kɛ sala satun ko sabali ma ala ye sabali o sabali an ka détail de Ali Imran la do fofara la shama do wala te ala wa foko al ab wal ibn wa ruhul qudus o sawa wala lo fa ani di ani ruhul qudus ko ni ko sanwa o yo ruhul fasala ni mi yesa jibril lo ya fasa ni mi be nyama yani ka mi be tayidu ka ko law yo tay ni fo yo la ala ba ay fara saba fo la saba ko ta ala ka ko ala e kelma sale intahu ay fara ka ko saba ya fo ni ma nabila isa ka ko ala te saba na fara la nina wo fo la khayru wa la tabsalakum aywa o ma abisi ka ko se fa aminu billahi wa rasulihi aye sɔn ala ka kelenya n'a ka cidenw ma khayran lakum o de ka fisa ayiwa wala taqulu salasatun intahu aye fara saba fɔli la ala ko la o de fana khayran lakum o de ka fisa ka sɔn ala n'a ka cidenw ma o de ka fisa aye fara ayiwa saba ya fɔli la ala ka kelenya la o de fana ka fisa n'i y'a kɔsi a fila bɛɛ ma ɲɔgɔn kan ba khayran la kuma aye so ala ma ka so ka cidenw ma ka fara sabara fɔli la ala ka kiriya kuma o de ka sa la kuma an bɛɛ lajɛlen inna ma ko dɔ wɛrɛ tɛ Allahumma salli ala ilahu tigi wahid kelen subhanahu wa sanya bɛ masabi ala ye kelen masabi sanya b'a ye an yakuna sari a ka san ka bɔ an yakuna kelen ka kɛ lahu ala ye wala bɛ ala ka san dinya ka so ye mun ko so ala ye kelen masa dalilu ako inna Allahu ilahun wahid na ala ko ala ye kelen dalilu be di dalilu mi ni o be ala ka kelen ya di wala be di mati qur'ana yere ba yere fasa dalilu be ala ka kelen ya fo wala be fo lete lahu ma fi samawati sabi lahu ma fi samawati ala ye kelen masa ye cogo di parce que sankaba ni a kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye ni ye babu tawhidi bunna de ni k'i b'a décortiquer k'a fasali i bɛ temps ba ta fo an va y des preuves i ɲɛ don fɛn bɛɛ la sankaba kɔnɔ wa m'a fɛ a da ni fɛn o fɛn bɛ dugukolo yɛrɛ n'a kɔnɔna fɛn dugukolo kɔnɔna fɛn dɔrɔn tɛ dɛ dugukolo yɛrɛ n'a kɔnɔna fɛn sankaba yɛrɛ n'a kɔnɔna fɛn a bɛɛ du filɛ min jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ye du filɛ min jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ k'a d'i ma yɔrɔ kɛlen bɛ k'a bɛɛ kori wa a bɛɛ bɛ waati kɔnɔ waati yɛrɛ danfɛ yɔrɔ yɛrɛ danfɛ ni i hitajɛla fɛn dɔ la dɔrɔn i kɛra danfɛ yɔrɔ tɛ ala kɔrɔ waati tɛ ala kɔrɔ o tuma sankaba n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ hitajɛlen kullu fakir antumul fuqara wallahu ghani wa tawhid tani witi al-ghina dan fɛn si tɛ mankutu ni ganiyu ye i bɛ se ka mankutu bɛɛ fɔ kira ma kira hitajɛlen don ala mais ala kelen de jɔlen bɛ n'a ka masaya ye al-ghani kullu fuqara bɛɛ hitajɛlen don tawhidu aya a kisɛ de diri mati antumul fuqara wallahu al-ghani way ala fa ko imanda lahu ma fi samawati ko samawati na kono fɛn bɛɛ ye ala ta ye
abe kɛ cogo di olu bɛ kɛ ala ye o bɛ kɛ cogo di u bɛ jɔ n'o yɛrɛ cogo di isa bɛ sanga kɔnɔ yɔrɔ b'a kori waati b'a kori n'a ma sunɔgɔ a ma ɲi oui n'a ma dumuni kɛ a ma ɲi ala yɛrɛ ko ten k'o bɛ dumuni kɛ o kana dumuni kɛ bani oui Allahu Akbar ala kan dala lɔbɔ ye wa ma fil ardi wa kafa wa sakara billahi ala ta'ala wakila wa kal masai sani dɛmɛ masai a bɛ dɛmɛ min ɲini k'ale fɛ ko nin y'a tigi ye ko nin y'a tigi ye ko heyi a bɛ dɛmɛ de kɔ kɛ ala kelen pe de banna n'a bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ a dɛmɛ ɲini ale fɛ a b'a bolo malala min kan ko baraka don kɛw don olu yɛrɛ ye dɛmɛ de ɲini ala fɛ o sɔrɔ ka kɛ baraka don kɛw ye wala an ye karamɔgɔ dɔ bɛ ala ka hinɛ a la awa ale ko a ma kɛ komi a bɛ waliyu lagosi la dɛ non mais ni kuma faamu wa o bori o taa xidima kɛ waliyu ye o taa baara kɛ ala mɔgɔ baba ninnu ye o bɛ taa o si bɛɛ ban olu la tan o k'u bɛ duwawu ta la k'u b'o dajiw sarona ka mun yɛrɛ la k'a kɛra de karamɔgɔ de bɛ kuma na ten ale yɛrɛ fana ye waliyu joli ye a bɛ kuma na a tɛ waliyu lagosi la dɛ mais a bɛ fɛ ka adamadenw ɲɛ yɛrɛ de ko nin tɛ baraka bi la ko waliyu yɛrɛ ye min kɛ i b'o de kɛ waliyu ye min kɛ i b'o de kɛ olu ma taa biribiri mɔgɔ de kɔrɔ dɛ u ye ko dɔ de kɛ ka sɔrɔ ka waliyuya de sɔrɔ o de bɛ ɲini i fɛ n'o tɛ biri waliyu kɔrɔ k'a daji sara i la de o tɛ dɛ waliyu ma don daji sara yɛrɛ dɛ c'est pas là-bas waliyuya bɛ ɲini ni ala ɲini de ye mais o kɔrɔ tɛ ko i kana waliyu bonya dɛ ko i kana waliyu lawamanden dɛ c'est pas ça a bɛ fɛ ka mɔgɔw lasɔmi n'o tɛ min fɔra ale yɛrɛ waliyu de n tɛ fɛ ka tɔgɔ de wele ala ka faamuya ko ɲuman na a ko n'a b'a cɛsiri waliyu ye baara min kɛ ka waliya sɔrɔ ala fɛ ko n'a b'a cɛsiri a ye cɛsiri a la mun ye wurudiw kɛ o ye wurudiw kɛ karamɔgɔw bɛ karamɔgɔw la janni k'o ka duwawu jaabi daminɛ o ye sanji 20 sanji 30 sanji 40 kɛ su kelen ma tɛmɛ o kan n'o ma deli ka kolo wala o 3 kɛ raka 2 kɔnɔ o bɛ sigi ka min yɛrɛ kɛ o ka siyɛn kɔ donc n bɛ fɛ ka kuma surunya de kɔ ala tɛ sɔrɔ ten sunɔgɔ ni pankacun ni yɛrɛ furugu faraka i bɛ wɔsi namara ko tɛ ala ko in na cɛsiri de bɛ yen n'i bamanan dɔ bɛ k'ala mɔgɔ ye n'o tɛ biri ka yaala nin tɛ samara ta ɲɔgɔn kɔ in yan an b'a fɔ a kana mɔgɔ ka samara tɛ dɛ mais e bɛ min ka samara ta la ale ka min kɛ cɛsiri la kɛ o dɔ de kɛ ayiwa ala k'an sababu